hakilina jigin o be mɔgɔ nafa kɛnɛya tigilamɔgɔw o y'o hakilina in waliyani ni lajɛrɛ in sigili ye min na hakilina ɲuman bɔra somago fɛ min n'o ye jɛkulu ye n'a ka baara ɲɛsinen don musoya banaw furakɛli ma den ɲini nasiraw kɔnɔbara tɔpɔtɔli fo ka taa se jigini wagati ma ani o n'a ɲɔgɔnna caaman dɔgɔtɔrɔ karamɔgɔbaw ka fara dɔgɔtɔrɔ kalandenw kan sage-femme u caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan k'a ɲɛnamaya ni kalansen damadɔ tali ye min n'o ɲɛfɔra kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ a kɛra hakilina jagabɔ kɛnɛ ye min sen fɛ ɲɔgɔn faamuyaw caman kɛra ɲiningaliw ka fara jaabiw kan o kɛra nin kɛnɛ in na belebele dɔw ye minnu sen yera nin kɛnɛ in kan u y'a dɔn k'a fɔ hakilina jigin o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'i ko k'i ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ɲuman ye dɔgɔtɔrɔ min n'a ka dɔnniya bɛ ɲɔgɔn fɛ sanga ani wagati wa nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnna matarafali o de bɛ danfara don kɛnɛya tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra kɛnɛ ye min n'a nisɔndiya bonyana kosɛbɛ somago a n'a dɛmɛbagaw fɛ walasa jamanadenw olu ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na dɔgɔtɔrɔw k'olu fɛnɛ hakili jigin u ka dongo do baarakɛtaw la kɛnɛyaso kɔnɔ. Vraiment i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ donc an bɛna kalan kɛ progesterone naturel de kan progesterone naturel an ye a tila 3 ye thème fɔlɔ docteur Kamara y'o kɛ donc Kamara a parlé ale kumana progesterone jɔyɔrɔ kan ko jɔyɔrɔ kan yani garijɛgɛ ka garijɛgɛ sɔrɔ fo ka kɔnɔmaya kɛ donc ani docteur Mangara fana kumana progesterone kan a dilan cogo faracogo b'a dilan cogo min na a bɛ baara min kɛ faracogo kɔnɔ fo ka taa ka laɲini sabati donc intervention sabanan kɛra laboratoire ka présentation ye n'o kɛra sur estimant 100 et 200 mg donc kalan in kɔni nacogo ɲɛna kosɛbɛ o kɔnɔna la an bɛ somago fo société mondiale de gynécologie et d'obstétrique an bɛ partenaire fana fo min ye a facilité ka accompagner sans oublier les deux conférenciers, Dr Kamara et Dr Mangara. Vraiment, on y a kalan sɔrɔ, on y a kunnafoni sɔrɔ. Surtout a nafa kɛra min ye anw minnu y'u ka karamɔgɔ ye an y'a dɔ dɔn, an y'a dɔ sɔrɔ. Mais écoledenw b'an cɛ la, DS b'an cɛ la, internes bɛ yen, sages-femmes fana bɛ yen, des écoles de santé. Donc je pense que ça a été l'occasion d'un renforcement des capacités. Dɔ farala kalan kan, dɔ farala dɔnniya kan. N'o dun kɛra dɔrɔn application bɛ ɲɛ sur le terrain. A nafa bɛ bila jɔn kan o ye banabaatɔw ye a kalan kura min bɔra sisan a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɔnɔmaya la kɔnɔtiɲɛ kɔnɔna la a jɔyɔrɔ ka bon densaya la a jɔyɔrɔ ka bon donc je pense que c'est une stratégie également pour réduire la mortalité néonatale donc bolokan min bɛ ne bolo k'a fɔ o ye an ka nin activité ninnu an ka multiplier an ka caya kalan tɛ ban dɛ mɔgɔ tɛ kɔrɔ kalama fana donc somɔgɔw ka nin activité ça les rentre dans le cadre des renforcements de capacités à travers les enseignements post-universitaires. Et c'est là à tous les niveaux. Niveau médecin, gynécologue, sage-femme, infirmière obstétricienne. Belle kan kala pour que ça ait une mise à jour. Le kan flanan fana mi fana kala banga PNP fana kono angulu utiliser. PNP mouillé les documents de politique normes et procédures. Un il est bolo min seben par rapport aux standards internationaux. Donc na yo kala ka chari fambe fait ni ala sonama. Donc on veut améliorer l'indicateur de décès et maternel et néonatal. Mais somago faut vraiment c'est un facteur de cohésion, c'est un facteur de renforcement des capacités et je félicite et merci les deux conférenciers. Là-bas, on a un partenaire mis à accompagner. Donc le laboratoire Versalia Fana Jorofa, où il pose café dit, pose déjeuner dit. Vraiment, je pense que c'est un plus dans le cadre du partenariat gagnant-gagnant. Bon, bi an tun bɛ ɲɔgɔn jara de la comment dire an ka société malienne de gynécologie n'a bɛ f'o ma ko somago ale ni laboratoire Versalia donc olu ka bolo di ɲɔgɔn ma na donc an bɛ to ka lajɛ dɔw organiser n'an b'a f'o ma ko formation post universitaire c'est-à-dire que ni dɔgɔtɔrɔ n'i kilala i ka dɔgɔtɔrɔya kalan na i ka kalan man ka da i ka dɔgɔtɔrɔya kalan dɔrɔn ma parce que n'i ka kalan dan i ka dɔgɔtɔrɔya kalan dɔrɔn fɛn caman bɛ yen i bɛ ɲinɛ a kɔ bon i tɛ se ka mise à jour fana kɛ comme on dit médicament bɛ périmé cogo min na dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ fana bɛ périmé ten donc n'i ma to ka mise à jour kɛ mise à jour ye mun ye kunnafoni kura dɔnniya kura minnu bɛ yen nɔ n'i ma to k'olu dɔnniyaw ɲini i b'a ye i ka dɔnniya c'est-à-dire que i bɛ dɔnniya caman bɛ yen nɔ i bɛ ɲinɛ a caman kɔ ani i tɛna kɛ jour fana na c'est pour cette raison an bɛ to ka nin formation ninnu organiser donc ka se ka an yɛrɛ minnu ye dɔgɔtɔrɔw ye k'an ka baara ka a mise à jour kɛ an b'a fɔ ten tɔ donc kalan in tun bɛ min kan bi o tun ye an tun bɛ ka kuma an yɛrɛ comme anw ye muso furakɛlaw ye
donc muso fari la hormone dɔ bɛ sécréter n'a fɔ ma ko progestérone donc ale bɛ dilan muso denfan bɛ bɔ yɔrɔ min na n'a fɔ ma ko ovaire donc ale naturellement a bɛ sécréter yen nɔ de donc a bɛ mago min ɲa muso yɛrɛ ka musoya cycle kɔnɔna la ani ka taa se ni muso yɛrɛ garisɛgɛ sɔrɔ donc a jɔyɔrɔ min bɛ o hormone na n'a fɔ ma ko progestérone naturel donc ka taa muso yɛrɛ ka kɔnɔmaya yɛrɛ maintenir la c'est à dire que ni progestérone de kan ka kɛ pour que garisɛgɛ ka se ka maintenir a kana na tiɲɛ ka daminɛ kɔnɔmaya depuis kɔnɔmaya daminɛ la fo ka taa se wala fo wagati dɔ la ou bien fo ka taa se kɔnɔmaya yɛrɛ banni na donc pour que kɔnɔtiɲɛ ninnu ka éviter ani wala surtout pour que kɔnɔtiɲɛw ka éviter surtout o kɔnɔmaya wagati donc kalan in dun fanba b'o de kan ka mise à jour kɛ par rapport au progestérone naturel ne yɛrɛ ye thème min débattu bi o tun ye progestérone naturel yɛrɛ ye mun ye a bɛ bɔ fari la cogo di ani a bɛ nafa min ɲa farisogo la n'an b'a fɔ ma ko effet physiologique o tun ye ne ka thème ye ka taa se taux sérique c'est à dire que a bɛ taux comment dirais-je a quantité bɛ kɛ jeli la ka se hakɛ jumɛn ma muso ka cycle kɔnɔna la fo ka taa se yɛrɛ ni muso yɛrɛ garisɛgɛ sɔrɔ donc taux sérique bɛ évoluer cogo di ne kumara o kan ani fɛnɛ ne kumara kɔlɔlɔ la effet secondaire donc hormone a bɛ effet secondaire min kɛ muso yɛrɛ fɛnɛ farisogo la ne ka kuma tun b'o de kan bi kosɛbɛ kosɛbɛ bon an y'a fɔ cogo min na nafa ka ca hormone n'o ye progestérone ye d'abord muso ka cycle kɔnɔna la i b'a ye cycle ye phase fila ye phase fɔlɔ o ye an b'a fɔ ma ko phase folliculaire mais phase filanan phase lutéale kɔnɔna la donc ale de b'a yira muso la surtout k'a yira k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ko muso bɛ fanda n'a tɛ fanda parce que ni muso tɛ fanda voilà hormone ale tɛ sécréter ni muso bɛ fanda de hormone bɛ sécréter donc a nafa ka bon kosɛbɛ surtout minnu bɛ denko traitement ninnu na pour que k'a dɔn est ce que muso ye fanda muso ma fanda donc denko traitement na nafa ka bon la kosɛbɛ kosɛbɛ comme a nafa ka bon fana muso minnu bɛ yen n'u ka cycle tɛ na régulièrement donc muso dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ se ka cycle ye siɲɛ fila kalo kɔnɔ ou bien u ka cycle kuntagala bɛ se ka janya donc hormone nafa ka bon la kosɛbɛ kosɛbɛ o ye cycle kɔnɔna ta fanfɛla ye donc nafa wɛrɛw fana b'a la tuguni min dɔw si ye surtout muso minnu bɛ yen n'u ka bange jɔra u kan ka traitement minnu kɛ min b'a to hormone minnu bɛ bange fari la n'o ye estrogène ni progestérone ye donc o traitement bɛ kɛ cogo min na a jɔyɔrɔ b'a la o fana na donc nafa wɛrɛ b'a la surtout parce que muso dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ basi bɔ ni fɛnw bɛ k'u kan min ni ka sɔrɔ garisɛgɛ yɛrɛ tɛ donc hormone jɔyɔrɔ b'o fana na donc jɔyɔrɔ minnu b'a la fɛnɛ surtout kɔnɔmaya kɔnɔna la ni muso ye garisɛgɛ sɔrɔ donc a kan ale kan ka to kan ka se niveau dɔ la o de b'a yira k'a fɔ ko grossesse bɛ ka évoluer ka ɲa parce que ni hormone jiginna jeli la o b'a yira ka se niveau dɔ la a ka yira k'a fɔ ko kɔnɔ in bɛ sɔn ka tiɲɛ ou bien ko kɔnɔ in jɔlen don donc pour que k'a dɔn kɔnɔ in bɛ ka évoluer ka ɲa fo hormone in to ka se niveau dɔ la a ka évoluer ka se niveau dɔ la donc an kumar'o kan kosɛbɛ kosɛbɛ ani muso minnu bɛ kɔnɔ tiɲɛ kɛ tuma bɛ surtout kɔnɔmaya daminɛ la ni kɔnɔ bɛ tiɲɛ donc a cause dɔ bɛ se ka kɛ ni hormone in manque ye jeli la n'a dɔgɔyara jeli la kosɛbɛ kosɛbɛ donc o ye n bɛ se ka min fɔ bakuruba la min bɛ faamu o y'o yɔrɔ ye min ye hormone jɔyɔrɔ min bɛ muso fari la bon muso an bɛ se ka min fɔ dɔgɔtɔrɔ an b'a fɔ dɔrɔn ni dɔgɔtɔrɔ ye fura min sɛbɛn dɔgɔtɔrɔ de kan k'a dɔn kun min na a b'a sɛbɛn mais surtout muso minnu bɛ yen nɔ ni problème gynécologique b'u la surtout ni chance b'o la n'a bɛ duguba kɔnɔnaw la gynécologue bɛ yen nɔ olu ka baara de don n m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ se ka furakɛli kɛ mais an minnu ye gynécologue ye anw de ka baara ye musow ka furakɛli ye spécifiquement ni ɲɛ b'i dimi i bɛ taa ɲɛ furakɛla de fɛ yen ni tulo fana bɛ di i bɛ taa tulofɛla de fɛ o de ye norme ye bon n'i bɛ yɔrɔ fana na ni gynécologue bɛ yɔrɔ min na anw de bɛ nin dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an ka kalan basé bɛ nin de kan kosɛbɛ kosɛbɛ donc o wolowoloda de bɛ da musow ma mais min fana da gynécologue yɛrɛ ma an ka taa information na parce que information bɛ évoluer de c'est à dire kunnafoni bɛ évoluer de a bɛ taa kuma bɛɛ changement b'a la par exemple wagati tɛmɛna min ye progestérone an bɛ ka an kalan kɛ min kan bi a tun tɛ wagati dɔ la a kun jɔra ka traitement kɛ menace d'avortement ni fɛn ninnu o kun jɔra mais sisan on sait que c'est une actualité on peut le donner muso minnu bɛ yen nɔ ni garisɛgɛ bɛ tiɲɛ ni basi bɔn nana don kɔnɔmaya daminɛ la dɔrɔn diyagoya i kan ka progestérone kɛ muso la donc an bɛ min fɔ dɔrɔn dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ɲɛna an ka taa kalanso la kuma dɔgɔtɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔ ye éternel étudiant de kuma bɛɛ i bɛ kalan de kɛ n'i ma kalan kɛ dɔrɔn i bɛ dépasser bon o bɛ cogo min na musow fana bɛ cogo min na ni a ye fɛn jate minɛ aw yɛrɛ la a ye taa muso dɔgɔtɔrɔw bɛ yen nɔ sisan m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka furakɛli kɛ mais yɔrɔ min na ni muso dɔgɔtɔrɔ bɛ yen ale de kan ka nin furakɛliw kɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ kan n bɛ se k'o de fɔ donc min don dɔrɔn bɛɛ ka taa kalan na n bɛ foli kɛ bɛɛ ka taa kalan na parce que kalan de bɛ fɛn in bɛɛ ɲɛnabɔ dɔgɔtɔrɔya tɛ taa kalan kɔ dɛ n'i ma kalan kɛ dɔrɔn dɔgɔtɔrɔ i bɛ dépasser n ye nin san caman kɛ dɔgɔtɔrɔ la o t'a to k'i bɛ fɛn bɛɛ dɔn dɛ n'i ma kalan kɛ dɔrɔn i bɛ dépasser donc bɛɛ ye étudiant de anw yɛrɛ minnu ye dɔgɔtɔrɔ minnu n'anw tilara sa a bɛ san caman bɔ anw yɛrɛ kɛra kalanden nin fɛn in senfɛ parce que n'i ka ɲɛmɔgɔw y'a d'i ma k'i ka nin fɛn in kɛ i tɛ jɔ ten dɔn i fana bɛ taa kalan de kɛ i bɛ kalan kɛ fo ka se niveau dɔ la ka recherche kɛ ka sɔrɔ ka na partager i ni i tɔɲɔgɔn ɲɔgɔn cɛ donc ni minnu kan y'a la a b'olu fɔ ɲɔgɔn fɛ ni minnu ma y'a la ni minnu ma sɔn minnu ma a b'o fɔ donc kalan welewelekan y'i kalan dɔrɔn bɛɛ ka taa kalan na dɔgɔtɔrɔya tɛ kalan kɔ dɛ ni kalan bɔra dɔgɔtɔrɔya dɔrɔn a tɛ ɲa
kumakan laban ye min ye dɔrɔn n bɛ foli de n bɛ foli kɛ an ka karamɔgɔw la parce que n'i y'a ye hali an bɛ nin kura sɔrɔ ka n'an jɔ an bolo bɛ mɔgɔ dɔw de bolo n'o y'an ka karamɔgɔw ye professeur Tegete n b'ale bila sanfɛ c'est à dire que ale de y'an wele spécialement k'an ka na nin fɛn nin kɛ ale de y'an ka société ɲɛmɔgɔ ye bi donc ale de y'an ka société ɲɛmɔgɔ bi n bɛ Somago ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo mais principalement n bɛ professeur Tegete fo parce que ale k'an jajɔ ka n'an jɔ ka nin kuma fɔ olu yɛrɛ ɲɛna o ye olu yɛrɛ ka cɛsiri de sinon n'o tɛ an yɛrɛ tɛ sɔn ka n'an jɔ parce que an ka ɲɛmɔgɔw de don donc n bɛ laboratoire mɔgɔw fana fo n'o ye laboratoire Versalia mɔgɔw ye parce que an bɛ nin collaboration sugu de fɛ délégués bɛ fɛn caman kɛ dɔgɔtɔrɔw ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ mais min ye kalan ta fan fɛ o de nafa ka bon n'a bɛɛ donc an b'aw fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka an yɛrɛ ka tɔnba n'o ye Mali gynécologue bɛɛ ka tɔnba ye o ɲɛmɔgɔ ye hakilina sɔrɔ k'a fɔ bana bɛ bana la waati ni waati an ka to ka segin a banaw kan an yɛrɛ ka kalan an ka sage-femme kalan an ka ekɔlidenw kalan an yɛrɛ ka faamu sɔrɔ o hukumu na de kalo waati ni waati an to ka an laboratoire b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛ sɔrɔ ka kalansen dɔ di anw ma an bɛ sɔrɔ ka baara kɛ bi kalansen min tun dira ne ma o tun bɛ bolila hormone de kan o hormone tɔgɔ ko progestérone progestérone o bɛ dilan fali kolo yɛrɛ fɛ ala bolo n b'a fɔ k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ min ka bon ni dɔgɔtɔrɔ bɛ o ye ala de ye a progestérone a bɛ dilan fari fan caman na mais a bɛ sɔrɔ cɛ la a bɛ sɔrɔ muso la mais a bɛ baara min kɛ muso la o de ka bon muso fana ni muso ye fan da ni fan in dara ka ban fan in bɛ bɔ fara min kɔnɔ o fara de bɛ progestérone dilan ka caya tuma caman muso minnu bɛ i b'a sɔrɔ u bɛ furu la u bɛ kɔnɔ bɛ tiɲɛ kalo kelen kalo fila kalo saba u tɛ den sɔrɔ a ka ca ala fɛ i b'a sɔrɔ o progestérone o de bɛ manqué o fari la a dɔw yɛrɛ bɛ yen i kɔnɔma yɛrɛ tɛ mais laada tiɲɛ b'u la o bɛ se ka laada ye siɲɛ fila siɲɛ saba kalo kɔnɔ o bɛ dɔw yɛrɛ tɛ laada yɛrɛ ye pewu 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 n'u ma fura ta nin bɛɛ sababu ye o progestérone de i b'a sɔrɔ a cayara ou bien a dɔgɔyara an ka bi kalan tun bɛ boli o de kan a progestérone a bɛ feere sugu la mais a bɛ adamaden fari la cogo min na i ka fura sɔrɔ pharmacie la min fura fana bi komi ni i b'a fɔ ko a bɛ adamaden fari la cogo min na anw ni minnu b'o o furaw feere ni o ye Versalia ye an de y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ ka nin kalan in kɛ a kɛra anw ma hakili jigi ye a kɛra ekɔlidenw ma hakili jigi ye an bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ donc a fura in bɛ di cogo di a bɛ di waati jumɛn n'a dira a bɛ di kun jumɛn kama n'a dira a bɛ ta waati jumɛn tigi n'i y'a ta fana i b'a ta ka dan waati jumɛn ma ne ka kalan tun bɛ ne ta in tun bɛ boli o de ka bi donc voilà parce que c'est que dɔgɔtɔrɔ ye kɔni ye kalanden de ye kudayi dɔgɔtɔrɔ ye kalanden de ye kudayi i maa o maa tilala dɔgɔtɔrɔya la n'i ye san 3 san 4 san 5 kɛ i b'i ka cabinet na i bɛ baara kɛ ou bien i bɛ ka clinique la i bɛ baara kɛ n'i ma kalan kɛ fura bɛ périmé cogo min na i yɛrɛ bɛ périmé ten donc a bɛ nafaba de ɲɛ anw ye a b'an permettre k'a dɔn an bɛ baara min kɛ don o don muso kɔnɔma minnu kɔnɔ bɛ tiɲɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 n'u bɛ an dɔgɔtɔrɔw sɛgɛrɛ n'u b'u jigi kɛ ala ye k'u jigi kɛ anw ye n'u b'an sɛgɛrɛ a b'an permettre k'a dɔn an b'an ka baara kɛ cogo min na an yɛrɛ ni ala cɛ a baara in kɛcogo ka ɲi wa a b'an permettre k'a di an bɛ fura minnu di a furaw ka ɲi wa a b'an permettre k'a dɔn an bɛ fura di hakɛ min ma o hakɛ bɛ wasa kɛ wa donc e maa o maa nana nin kalan in na e ni dɔɔnin kura de bɛ segin i ni faamuya kura de bɛ segin kɔrɔlen délégués bɛ taa sɔrɔ an ka bureau kɔnɔ mais min yɛrɛ ka d'an ye tigitigi o ye nin de ye komi tulo tɛ ban kalanso anw ka kalan anw yɛrɛ dɔgɔninw ka kalan an baarakɛɲɔgɔn minnu ye sage-femme ye ni an ni olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ o bɛɛ ka kalan ni laboratoire bɛ to k'o k'an ye o de ka d'an ye donc nin ye faamuyali de ka ɲɛsin bɛɛ ma bon a kun ka ca a bɛ di musow ma fɔlɔ minnu yɛrɛ ma garisɛgɛ ni laada tiɲɛ b'u la a dɔw bɛ kalo 1 kalo 2 kalo 3 comme laada ye ou bien dɔw bɛ laada ye siɲɛ 2 siɲɛ 3 kalo kɔnɔ ou bien dɔw yɛrɛ n'u ye laada ye n'u ye kalo 1 kalo 2 kɛ u m'a ye kɔfɛ o bɛ kɛ i b'a fɔ ko kɔnɔma i b'a sɔrɔ kɔnɔmaya signaux bɛɛ b'u la fɛn o fɛn mɔgɔ adamaden bɛ se ka fɛn o fɛn fɔ ko n'a bɛ karisa la a kɔnɔman de don i b'a ye a bɛɛ b'u la don dɔ la laada bɛ bali ka na a bɛ caya laada bɛ caya a bɛ kurukuru kɛ a kurukuru bɛ komi ni sogo f'a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ ko u tun kɔnɔman de don mais kɔnɔ tiɲɛna k'a sɔrɔ jango ala u ma kɔnɔ ta a fura in b'an dɛmɛ k'o furakɛ muso caman bɛ yen min kɔnɔmaya la i b'a sɔrɔ ni laada min na a bɛ na ni kɔnɔdimi gɛlɛn ye
dɔw bɛ se ka kɔnɔdimi kun a kɔnɔdimi bɛ gɛlɛya dɔw ma jango ekɔliden ninnu f'a bɛ kɛ u tɛ taa ekɔli la minnu bɛ baara la a b'u ka baarako bɛɛ ɲagami a b'an permettre k'o kɛlɛ sin bana caman fana bɛ yen nɔ o fura in n'a dira a b'an permettre k'o sin bana n'an bɛ min wele ko masodini a b'an permettre k'o sin bana in kunbɛn ni ala ye muso min garisɛgɛ furu la n'a donna furu la n'a tɛ ka den sɔrɔ ou bien n'a bɛ den sɔrɔ ni kɔnɔ bɛ tiɲɛ a mana kɔnɔ ta kalo 1 kalo 2 kɔnɔ bɛ tiɲɛ a mana kɔnɔ ta kalo 1 kalo 2 kɔnɔ bɛ tiɲɛ nin fura in bɛ an permettre non seulement ka kɔnɔ ta ni kɔnɔ tara kɔnɔ ka basigi den ka to ba dɛbɛ la a ka bonya fɔ ka taa se jiginni ma fura in b'an permettre ka nin bɛɛ de kɛ donc nin fura in nafa tɛ se ka fɔ ka ban kɛnɛya tigilamɔgɔw wele kan min bɛ n bolo ka ɲɛsin u ma u kana kalan na kalan tɛ ban an bi EPI minnu kɛ bon a bɛ fɔ ko société malienne de gynécologie obstétrique ka EPI kɛ mais EPI ye bɛɛ de ta ye i maa o maa y'a mɛn i ye gynécologue ye o i tɛ gynécologue ye o i ye sage femme ye o i tɛ sage femme ye o i ye interne ye an ka service la o i t'a ye o n'i kɔni y'a mɛn n'i y'a nafa dɔn i bɛ se ka na welekan filanan min bɛ n bolo n b'a ɲini an ɲɛmɔgɔw fana fɛ u ka to ka nin kɛ ka caya parce que nin de b'an permettre an ka kalan don o don welekan sabanan min bɛ n bolo o bɛ ɲɛsin banabaatɔw yɛrɛ ma ni i kunkolo bɛ dimi i taara i kunkolo di senfurakɛla ma i bɛ mɛn i kunkolo ma sumaya dɛ ni ɲɛ b'i dimi i taara i ɲɛ di dusukun furakɛla ma i ɲɛ bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma sumaya donc bana minnu bɛ yen a dɔgɔtɔrɔw bɛ bi an bɛ barika da ala ye ni problème gynécologique bɛ mɔgɔ min na u k'u ɲɛsin gynécologuew ma u k'u ɲɛsin sage femme ma pour que a fura ka sɔrɔ n'a fɔra ko densaya densaya ka ca an ka jamana in na muso min yɛrɛ mana n'u yɛrɛ ye kɔnɔ ta kalo 1 kalo 2 kalo 3 ni kɔnɔ bɛ tiɲɛ o kɔlɔlɔ de ka jugu n'a bɛɛ parce que a laban a bɛ muso bila ka tigɛ a yɛrɛ la ka tigɛ a ka musoya la ka tigɛ adamadenya la fo dɔw ni fɛɛrɛ min kɛ fa bɛ wuli la ka sababu kɛ n'olu ye kɔnɔ ta o kɔnɔ laban bɛ tiɲɛ donc u k'u n'a bɛ muso la u k'u ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ ma minnu y'a kalan kɛ minnu b'a baara kɛ an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que ala ka an bɛɛ ka laɲiniw sabati n ka kumakan laban ye foli ye n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma an ɲɛmɔgɔw la kuntigi ye bi professeur Tigete n'a y'an yɛrɛ ka tɔn in ɲɛmɔgɔ ye a n'an ɲɛmɔgɔ tɔ bɛɛ an ka foli bɛ ka lase u bɛɛ ma n bɛ foli ka lase fana n tɔɲɔgɔn ma an fila min ye baara kɛ bi mais foli belebele bɛ ɲɛsin laboratoire Versalia de ma parce que ale de kɛra sababu ye k'an fara ɲɔgɔn kan ale fana de kɛra sababu ka na ni fura ye fura min an b'a dɔn ni a sɔrɔli ka d'an ye n'a sɔrɔli tun ka go sisan fura in bɛ yen a sɔngɔ ka nɔgɔ a bɛ se k'an dɛmɛ donc an ka foli bɛ ka lase labo fana ma folikan laban o ye aw yɛrɛ ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma an bɛ a tɔgɔ de serifila ɲɛmɔgɔw fo ka a filɛbaw n'a lamɛnbaw bɛ fo. ne ye madame Kone Asanatu Konate ne bɛ laboratoire Versalia de représenter anw ka baara ye ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na ni n ko k'u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na ka fura ɲuman kofɔ u ye yaasa olu fana ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ u ka furakɛli kɔnɔna na olu bɛ kalan caman sɔrɔ a kɔnɔna na ka dɔ fara u ka dɔgɔtɔrɔya dɔnniya kan a filanan ye anw bɛ Versalia bɛ fura ɲuman minnu nati ka fura ɲuman minnu kofɔ o b'u dɛmɛ halisa u ka baara kɔnɔna na u ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ u ka traitement kɔnɔna na donc musow bɛ traiter ka ɲa u bɛ nimisi wasa sɔrɔ bɛɛ bɛ lafiya muso bɛ kɔnɔ ta fo ka taa s'a ka jiginni ma hɛrɛ kɔnɔna na an bɛ nin baara ɲɔgɔnna in na avec Versalia bon moi pour ma personne depuis 2021 ani Versalia bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani Somago bolo bɛ ɲɔgɔn bolo depuis 2021 a jɛɲɔgɔnya y'an yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa fura ɲuman ka se ka lakodɔn Mali la musow ka se ka lafiya kɛnɛya kɔ kalan ka kɛ halisa recherche ka bonya halisa fura dɔnni tagali kɔnɔna fanfɛ fura ɲuman ka se ka lakodɔn kɛnɛya ka sabati Mali kɔnɔna na a nafaba de bɛ anw kan surtout anw minnu ye futur gynécologue ye a nafaba de bɛ anw kan an ye faamuyali caman sɔrɔ bi kalan na hakililajiginw b'a la ani dɔnniya wɛrɛw b'a la fɛn ta fanfɛ progestérone naturel ta fanfɛ donc an ye kalan min sɔrɔ a la bi progestérone naturel a nafa ka bon kojugu a nafa ka bon muso ka cycle kan parce que ni progestérone tɛ yen nɔ muso ka cycle tɛ se ka régulariser donc a nafa ka bon fana muso ka den sɔrɔ kan
donc ni progestérone tɛ yen o kɔrɔ ye ko muso tɛ ovulé muso ma ovulé donc ovulation dun den tɛ se ka sɔrɔ ni ovulation ma kɛ donc o kɔfɛ tuguni a nafa an ye min faamuya la a nafa ka bon den yɛrɛ ni muso ye kɔnɔ sɔrɔ a nafa ka bon ka kɔnɔbara basigi donc a bɛ se k'a kɛ kɔnɔbara bɛ basigi avortement kɔnɔtiɲɛw a bɛ se k'olu kunbɛn a bɛ se ka ka jigin ka sɔrɔ i jigin kuma ma se ka sɔrɔ kɔnɔbara ma se kalo 9 a bɛ se k'o fana kunbɛn donc o kɔfɛ tuguni an ye min fana faamuya bi o ye progestérone den bɛ da yɔrɔ min na cycle kɔnɔna na a b'o développer donc n'a y'o développer a b'o kɛ k'a kɛ de telle sorte que a yɔrɔ tɛ bonya a tɛ bonya a tɛ dɔgɔya pour que ni den na bɔra trompe la ka na da denso la a ka da ka ɲa a bɛ bɛrɛbɛn donc o kɔfɛ tuguni min ye muso minnu sera ménopause la ou bien minnu ka surun ménopause la traitement dɔw bɛ di olu ma donc an b'a dɔn ni taara ménopause la hormone dɔ fana bɛ yen nɔ ko oestrogène o bɛ diminuer donc n'o diminuera traitement substitut min n'o bɛ di muso ma o bɛ se k'a kɛ endométrie bɛ se ka protéger contre le cancer parce que n'a bonyana kojugu ni endométrie bonyana ka dama tɛmɛ ni progestérone naturellement fara kan au moins tile 10 ɲɔgɔn na donc endométrie bɛ bonya ka dama tɛmɛ et puis cellule minnu bɛ endométrie kɔnɔna na u ba bɛ yɛlɛma donc n'u ba yɛlɛmana a bɛ se ka na ni cancer de l'endométrie donc an y'a faamuya bi k'a fɔ ko progestérone naturel a nafa ka bon fana muso ka cancer kunbɛli kan surtout le cancer de l'endomètre donc cancer wɛrɛw b'a la donc vraiment an ye faamuyaliba de sɔrɔ bi nin fɛn ɲina et an y'a faamuya fana a bɛ se ka placer par la voie vaginale muso ya kɔnɔna a bɛ se ka kunu fana maintenant kɔlɔlɔ min fana bɛ n'i y'a kunu olu bɛɛ ɲɛfɔra an ɲɛna kɔlɔlɔba tɛ mais c'est des effets secondaires donc o bɛ se ka kɛ a b'i lasunɔgɔ n'i b'a kunu de a b'i lasunɔgɔ a bɛ se ka i ɲɛnamini donc a bɛ se ka o fɛn ninnu b'a to n'i b'a ta a bɛ préconiser a bɛ laɲini fɛ n'i b'a ta i k'a ta sufɛ parce que n'i bɛ mobili boli ou bien n'i bɛ fɛn dɔ kɛ n'i y'a ta ni ɲɛnamini na a bɛ se ka na ni fɛn ye donc k'a bɛ se ka placer fana par voie vaginale musoya kɔnɔna na donc a placera o kɔnɔna na a placera a bɛɛ ye effet kelen ye donc hali n'a placera musoya kɔnɔna na o yɛrɛ bɛ agi kosɛbɛ fɛn kan endomètre kan donc a b'o protéger a bɛ n'a placera o kɔnɔna na fana les avortements à répétition kɔnɔtiɲɛ banbali ni fɛnw a b'o prévenu hali n'a placera musoya kɔnɔna na hali n'a ma kun donc a effet bɛ taa jolisira la donc ka fɛn caman kunbɛn donc a bɛ agi fana wolonugu kan donc vraiment an ye caman faamuya bi an b'an ka karamɔgɔw fo nin yɔrɔ in na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina k'a fɔ u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina et puis an bɛ ala deli fana ala ka ni ɲɔgɔn caya k'a fɔ ala ka ni ɲɔgɔn caya an ka k'a kɛnɛ kan kuma bɛɛ yarabi merci oui baara n'i bɛ dɔgɔtɔrɔya baara la tubabu b'a fɔ ko le rappel est pédagogique hakililajigin ka ɲi baara la kuma bɛɛ a b'a to i bɛ k'a kɛ cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ nin cogoya in don ou bien n'i ɲinɛna min kɔ a b'i hakili lajigin donc o y'a nafaba dɔ ye donc o de kosɔn i m'a ye âge bɛɛ tun bɛ yan nɔ minnu tilala kalan na o minnu b'a la o minnu tilala a bɛ san 20 bɔ san 30 bɔ o bɛɛ tun bɛ yan donc vraiment a nafa ka bon bɛɛ kan c'est pourquoi on dit enseignement post-universitaire donc tu n'as pas hali n'i tɛ kilasi kɔnɔ i bɛ se ka kalan donc a ka kan bɛɛ lajɛlen na vraiment bon welewelekan min bɛ n bolo o ye k'a fɔ ni ni ɲɔgɔnnaw bɛ yen an ka caya ka a lamɛn surtout an minnu ye ekɔlidenw ye an ka caya ka n'a lamɛn ka dɔ fara an ka dɔnniya kan donc n'an tɛ minnu fana dɔn minnu ma fɛn an kunkolo la kosɛbɛ an bɛ se k'u faamuya cogo min na ni rappel ninnu na donc o de tun bɛ n fɛ ka fɔ pour que baara ka kɛ ka bɛɛ ka bɔ a kalama k'a fɔ ko nin baara in bɛ kɛ a ka ɲi a man ɲi donc o tɛ taa aw ka cɛsiri kɔ vraiment an b'aw yɛrɛ fo aw ka baara la aw ni ce aw ni baraji ala k'aw sara merci. Université kalan kɔfɛ i b'a ye i bɛ dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnen caman sɔrɔ hakilina kelen kan par exemple an bɛ thème kelen dɔrɔn ta an bɛ kuma o kan ka ɲɛ donc i bɛ faamuyali caman sɔrɔ o la parce que i bɛ taa sɔrɔ aw ka professeur caman bɛ yen
kelen tɛ i b'a ye 2 3 4 bɛ yen i b'a ye olu bɛɛ bɛ hakilina falen falenw kɛ i bɛ idée caman sɔrɔ temps kunkurunin temps fitinin kɔnɔna na voilà nafaba dɔ ye donc a b'a to fɛnɛ aw yɛrɛ damaw fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ discuter donc a b'a to aw bɛ hakili falen kɛ ka ɲɛ le kandi surtout dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ de ma parce que nafa b'a bolo de fɔlɔ kan donc wa ni fɛn sugu ninnu participer donc généralement c'est totalement gratuit donc a b'a to i b'i ka dɔnniyaw bila à jour surtout sur les nouvelles recommandations donc a b'a to i b'i ka dɔnniyaw bila à jour k'a lajɛ donc a b'a to fɛnɛ i ka patient bɛ profiter dɔnniya kuraw la à travers toi-même. D'accord, basi tɛ ne nakun tɛ dɔ wɛrɛ ye comme an nana u bɛna produit dɔ représenter la fura dɔ représenter fura minnu bɛ bana dɔ furakɛ surtout musow kan donc an nakun fanba o de u bɛna fura ninnu ɲɛfɔ an ye fura ninnu nafa ye mun ye fura ninnu bɛ taa cogo di fura ninnu dosage hakɛya mun ye donc an nakun fanba o ye k'u se k'o dɔn n'an ka professeur baw bɛna ɲɛfɔ an ɲɛna donc fura ninnu fana bɛ bana minnu furakɛ a bɛ se ka nafa la caman s'a ma parce que fura filɛ nin il faut k'i ka fura nafa dɔn a nafa dɔnnen fɛnɛ kɔfɛ a bɛ taa cogo di donc a bɛ baara minnu kɛ ani fura ninnu bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn kuma caman donc an bɛ n'olu nafaw sɔrɔ donc olu de tun bɛ ne bolo k'a ɲɛsin banabagatɔw ma ni bana y'u sɔrɔ u kana fɔ k'u bɛ bana furakɛ so u kana fɔ k'u bɛ fura tɔw kunfɛ u tɛ fura minnu dɔn u ka dɔgɔtɔrɔsow sɛgɛrɛ donc u ka bana ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn walasa fura ka sɔrɔ a joona sanni a ka dankari u ni na voilà olu de bɛ ka se banabagatɔw ma.